بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين وبه نستعين وإليه توكلنا الذي يقول لشيء كن فيكون فسبحان الذي بيده الملكوت كل شيء وإليه ترجعون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ألوهياته وربوبياته وأسماء وصفاته، وأن سيدنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله نعتقد ونؤمن بما جاء في الصحيح على لسان صادق المصدوق محمد بن عبد الله كاتم النبيين وإمام المرسلين. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين. صلى الله تعالى عليه وعلى إخوته أنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابته الكرام الذين اتبعوه في ساعة الأسيرة ومن اكتفى أثرهم إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلى من أتى الله بقلب سليم. وبعد، أيها الإخوة الأفاضل المستمعين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمي الله سبحانه وتعالى تنوك بركة ككشين من ينافع أكاكي على كرام محمد عليه السلام أفضل الخلق الله بشيرا ونذيرا. كنت محمد مشترا كفو برامي نبلا لا يلا سي أي دنيا منفا كنا نجى أيوكي مانتوني وشستري أيوكي الله تعالى كسرا كان فوتا فوسا سيرا مدومي kishin nama be alo talabulu amadili aka ke danfe wona kusamantinka anaka sudunge sanuman bela jele ani mawu matukura alakra ko ni ala daniel limaniyaye ya rabbi alakra mantu khayratul umma alakanin aw bela jele far ujama kulununka وتبنكو في عباد الله alaka jon nahmadullah ta'ala ala kulli hal. Ami Allah subhanahu wa ta'ala tanunka barkada لحلا بلا جلنكا. نعم أزلي العبدي ألا من تنبيك كورو أني ألا من توي بدا سبحانه وتعالى سنوا بياك سكرة لندو فاتر السماوات والأرض بديع السماوات والأرض خالق كل شيء سنكلو أني دغما كل دمبغا مسا أني فين بلا جلن دمبغا مسا ألا مي ناك سكرة لندو سبحانه وتعالى جل وعلا أمباتنون كبركة أكن نمولك سمانتيلا نودي أيان كلمة إسلامي أنغلا بركة بالإسلام أنغلا بركة بالإسلام أيالا تنون كبولين من دون أياو كلمة إسلامي الله سبحانه وتعالى أتي نما فويك جوين نما منك بونك تمن نايك إسلامي والله ala kan ne molo kusamanti ode man atahu din adina di mogomima izan angala barkada ayan kelim gaslame anga wala nyman don ka barkada oka imay Allah subhanahu wa ta'ala abikantu ala kirama kuma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nazira. Ako Muhammad ni Allah Ta'ala ni jikata danfen bela jeleni ma bashiran wa nazira lasrani kana ane ni sudiala korofen jume ni jikata arama dem bela jelema kafatan linnas ikata funya na nemi sona ka tu ala kirala kane ala ka kilibantiya sabati ka ke dinen joba mutigila mo sara alkiyama jondo ni aljinadi tawla ni sojani ni kumanyi ngani mami banaka tugu ala kirala ka dume flan ka foya ka kila ka ta sauka
motigila mo sarake tasumadi alkiyama jondu wal iyazu billah ala kan belajin kishika boma tani lasrani kan funyana bashiran wa nazira ala kira cirani ni femba fladi ni sudiya kan ani lasrani kan tasuma ani aljine ga walakinna aksara nasi la ya'lamun ga Allah subhanahu wa ta'ala be munke ka ayalla nga ikani chide yayi ikani dine ni tasma kuni aljina kuin walakin aksara nasi la ya'lamun aramaduna fan chama utado oh Allah subhanahu wa ta'ala abeni ayan jigi ala kira kan domina san bakile san kemenani ani ko nindo asoro islamiyo ye jamakulu fitini makan kono islamiyo do kunga dogon fubu dogo ko dine barake kata dona fo bi iba albi islamiyo de ka dogon san bakile ani kemenani ko albi islamiyo de ka dogon ala ka kuma do atewuli walakin aksara nasi la ya'lamun jamala fan chama ote dine ndo do kama ni ala ye son fenke dine kay kanu fenke dine afa alhamdulillah ala barka da oka ala te beke dine tigiye ya rabbi ala kanin oke dine tigiye ote menen ko fe ambo tonu ko wolu nymonto ko barka da omunu sigilondo ni watina ko nyebbe aka jemu kama imbe talike ko dine nye folla no de ikra amani ala fe ala ka kishin na makam belajilenka inshallah alislamiyo ala kiramantu anga bisigi bina buli feminka ode ala kirale suratu wassalam aba hurairata radiyallahu anhu ardoa kiraka sababado tumbe ko abi huraira no abdurrahman bin sokr ad-dawri donc abdurrahman bin sokr no ba wule ko aba huraira ala kira de adala ko jakmanu fa sabu ayoye jakma do tumba bolo abita yoro la ni jakma tume ke nyofe be jakma to poto abe dumini dama abe hinala baladu anabi da anabe wuli abita yoro anabi nyofe fala kira fama ke jakma ni fadi donc bela jeli yan wuli to ina ko aba hurira jakma nu fa no ta to de ko abdurrahman bin sokr ad-dawri izan o abdurrahman bin sokri ala de bi hadisayna sama ko ala kira ko ali suratu wassalam zata yawmin dondo la kuluni ala kira sigilen tula ko ala kira ladilikan baddama doni do uluma ladilikan mi ne mammi ladilikan mi ne ka barake ni ay ladilikan kuma ingera ladilikan ala kira ka sabo maknindo wa kuma imbe ka ladilikan ala kira man tubbe ma hatta ila yawm al-qiyamah foka tasijia wuli doma izan kumaina me ekiyakli tu kumaina ayara laka fo Allah subhanahu wa ta'ala kapuma kauna ani kana si ala kirali suratu wassalam akabla sirali kauna kafo alkiyama don bade do alkiyama jondo yumun azim don bele don ba ala do tan ngasigi alqur'ane kono katoka kuma foka chaya katoka kuma tan ngasigi mun koso arama dew ngasika utanu blado la harakula arama dew ni jino ngasika ke hakli tigi ka foko nyina ma dante ame nyina ma min kono ni ame nyina ma min kono bal ni wakati ni ndi nyina ma bambali nyina ma kotiga bali khairun wa abuka ode heraka bo wa ode bedumbe nale mami strani hele alkiyama jondo ala kambela jili strani here alkiyama jondo wa bo tugur alislamion ni ala mami sara ne mami ka bara jugu kera kila sumaya alkiyama jondo ke sara bena nyangatama wal iyazu billah ala kambela jili kishika bomma ode fene fen min nabe dumbe atiban la haraw donde don bade do duñ aka gele alqur'ani tan nga siki ko sebe ala kraka la dikaw cham bulaka kado ka fokambe jiengono ya wakati kunguruni ne do wakati kunguruni mi ni mota awuli tuma don ashita awuli kuma don donc ma kan ga fen jumen ke kan gi so alkiyama jondo nyinin de l'islamé mumini kan ki baraka alkiyama jondo nyinin de ode kama la kala suratu wassalam dondola aka saba demsen do tumbe no ibnu umar wi abdullah ibn umar radiyallahu anhu ardoa umar bun khattab dinga mi tumbe ko abdullah
funekeni tundo dondo ala kira ya mina kamankuma ako ya gulam ya funekeni wo ikuluma damina kangar do daye kun fi dunya ka annaka garib ako Abdullah ibn Umar ke jiya kono iba foko tamadi iba foko duna Allahu akbar kun fi dunya ka annaka garib ke jiya kono iba foko tamadi o fen jume al-islamio duna mana na dugu kono no e tamadi iba e abe jigi yoro mina duna ka foyi te dugu kono kula anana fen jume na chimina doro abu nyana bo abita anana kile sabake anana kile wolonfila kɛ anana kile fila kɛ n'a ka séjour bana dɔrɔn a bɛ taa i b'a ye ale ka koba to dugu kɔnɔna la ale nana ci min na a b'o ɲɛnabɔ dɔrɔn a bɛ sigi ala ko kɛ diɲɛ kɔnɔ tan ka n'i sɛbɛ don diɲɛ kow ma kana kɛ diɲɛ ɲinibaga ye maa si tɛ diɲɛ ɲini ka alikiyama jɔn dɔ sɔrɔ ko kama ko kɛ diɲɛ kɔnɔ i b'a fɔ ko tagamaden aw abiri sabil walama siratigɛ la maa min bɛ sira tigɛ n'i y'i jɔ sirada la i b'a ye i b'i kɛrɛ fila bɛɛ filɛ k'a lajɛ ni bolifɛn dɔ tɛna yan fɛ bolifɛn wɛrɛ fɛnɛ tɛ ka na yan fɛ i bɛ sɔrɔ ka sira tigɛ teliya la i b'i kɛrɛw filɛ ka sira kɔlɔsi pour que bolifɛn dɔ ka n'i sɔrɔ cogo min na i bɛ taa sɔrɔ i jɔlen bɛ sirada la i bɛna sira tigɛ i ka laɲini ye fɛn jumɛn i bɛ ka taa ɲɛfɛ ka sira tigɛ ka taa yɔrɔ min na o de ka laɲini i bɔra yɔrɔ min na o t'i ka jate ye bilen i bɛ ka taa yɔrɔ min na o de ka laɲini o de kama i bɛ k'i kɛrɛ filɛ yasa ka sira tigɛ ka taga sira kɔfɛ Allahu akbar k'i ka laɲini ka kɛ diɲɛ kɔnɔ tan i bɛ diɲɛ min kɔnɔ ka n'o lajɛ dɛ i ka laɲini ka kɛ alikiyama jɔn don ye kɛ siratigɛla ye siratigɛla min bɛ ka gitɔrɔn kɔfɛla jateminɛ n'a bɛ fɛ ka taga ye lahara jateminɛ k'a bila i kunna k'i bɛ ka taa yen de siratigɛla ɲinɛna a bɔra yɔrɔ min na a ɲinɛna o kɔ cogo min na ɲinɛ diɲɛ kɔ tan Allahu akbar alakira ne fɔ Ibnu Umar ɲɛna kun fi dunya ka annaka garib aw abiri sabil ke diɲɛ kɔnɔ i b'a fɔ ko duna taamaden walama siratigɛla ka n'i sɛbɛ don diɲɛ ɲinini ma maa si tɛ diɲɛ sɔrɔ ka diɲɛ ɲini k'i ka tila ka kɛ alabatula ye ashawakɛla lahara ɲini o ye fɛn jumɛn kɛ alabato jɔn ye diɲɛ lajarabi so de o kama dɔnnibagaw y'a sabati k'a fɔ ko adamaden ka ɲɛnamaya dugukolo kan ala bɛ si min d'i ma misaliya la ko n'Ala subhanahu wa taala n'a ye maa min garisɛgɛ san 80 na i bɛ taa sɔrɔ san 80 kɔnɔna la don o don i bɛ heure 8 de sunɔgɔ san 80 kɔnɔna la i ka heure 8 sunɔgɔ n'i y'a heure fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa bɛn san 20 ma i bɛ heure minnu kɛ lafiya la n'o y'i ka repos ye n sigilen bɛ n ka denbaya la an tɛ baara la nin wagati in na donc i b'o heure kunkuruninw fɛnɛ compter ka bɔ mɔgɔ mana bɔ 80 na tɔ bɛ to 60 i b'o heure kunkuruninw compter ka bɔ a la don o don sɔgɔma i mana bɔ ka taa baara yɔrɔ la i bɛ heure 8 de kɛ baara la règlement na ko n'i y'o heure 8 fɛnɛ compter san 80 na o fɛnɛ bɛ bɛn san 20 ma donc i bɛ taa sɔrɔ n'i y'o 20 fɛnɛ bɔ a la tɔ tora joli 40 i ye heure kunkurunin minnu kɛ i ka lafiyaw la n'i y'o fɛnɛ bɔ a la 40 na tɔni mina to min ye e k'a jate minɛ i ye heure joli kɛ seli la i ye heure joli kɛ nafila seli la i ye heure joli kɛ alabato la i b'a ye i ye temps min di fɛn tɔw ma o ka ca ka tɛmɛ i ye min kɛ alabato la ni dɔnnibagaw ka jateminɛ o kama ko mɔgɔ kan ka k'i kɔlɔsi i bɛ waati min di ala ma i k'i jija o ka se ka caya ka tɛmɛ i bɛ waati min kɛ diɲɛ ko wɛrɛw la o de kama Allah subhanahu wa ta'ala don dɔ la ala kira tora Madina sugu kɔnɔna la a ye badennin dɔ su ta kɛrɛfɛ ka badennin yira sahabaw la ba su dɔ n'a y'a jɔ min na ko karisa i bɛ nin fɛ o b'a fɔ ala ka kira ne tɛ nin fɛ dɛ ba su ayi non ne ma s'a ma a b'a jɔ mɔgɔ wɛrɛ la karisa k'e bɛ nin fɛ o fɛnɛ b'a fɔ ayi non ne tɛ nin fɛ ba su ayi a y'a jɔ mɔgɔ wɛrɛ la o fɛnɛ ko ayi ala ka kira valeur ba tɛ ba yɛrɛ ɲɛnama la kuma tɛ o su ma ne tɛ s'a ma ala kira k'u ma yɔrɔ sisan aw bɛ bana ba in na ko a su don valeur tɛ a la wallahi a y'a dɔn ka fɔ ala fɛnɛ bannen don diɲɛ la tan de aw bana nin badennin su la ko nafa t'a la ala fɛnɛ y'a ko don diɲɛ la tan de ala bana diɲɛ la ala kira bana diɲɛ la mumini ɲuman bɛɛ lajɛlen bana diɲɛ la ka n'i sɛbɛ don diɲɛ ɲinini ma
i dahirimɛ ɲini ala ye garisɛgɛ baara mun na i k'i dahirimɛ ɲini i halala la ala ye denbaya mun kalifi ma i k'u labalo i halala la o de ye i ma sarakati ye ala ye si min kalifi ma n'o banna i bɛ ta ka t'i bila i ka so laban kɔnɔ si min n'a kun kalifari ma i ye fɛn minnu k'a kɔnɔ i bɛna taa fɛsɛfɛsɛ n'a bɛɛ lajɛlen alikiyama jɔn don alikiyama jɔn don min ni saya tɛ yen bilen maa kan ka ko de jɔrɔ o de kama alikuranɛ falen don lahara niyɔrɔ kumaw la alakira alayhi salatu wasalam a ka bilasiralikanw cayalen don lahara niyɔrɔ kumaw la i m'a mɛn ko lahara jɔn don wa jɔ kɛnɛ sigi tɛ yen maa si tɛ sigi alikiyama jɔn don bɛɛ lajɛlen b'i jɔ de a sabatira alakira ka kuma kan alayhi salatu wasalam ko alikiyama jɔn don ko maaw bɛna jɔ tile kɔrɔ allahu akbar ko tile bɛna jigin ka na jɔ adamaden ku la ni mayilu ɲɛ kelen tafsirikɛlaw ko mayilu ye fɛn min ye k'a bɛ komi mɛtiri ɲɛ kelen ɲɔgɔnna dɔw k'a bɛ komi nɔgɔn ɲɛ kelen ɲɔgɔnna tile bɛna jigin n'o degere de kana jɔ ala ka jɔn kunna subhanallah k'o don maaw wasiji kɛnɛ bɛ tigɛ ka don o kɔrɔ dɔw wasiji bɛ da sen tafara la dɔ ta bɛ da alikabakuru la dɔ wasiji bɛ na kunbere la dɔ ta b'a minɛ cɛkisɛ la dɔ ta b'a minɛ a kan kɔrɔ f'a b'i tentegeli ma pour que a ka se ka fiɲɛ sɔrɔ cogo min na la ilaha illallah donc k'i ka baara ɲuman degere wasiji bɛ dɔgɔya ka da o degere ma i ka baara ɲumanw cayara cogo min na o de kama i ka wasiji tɛ se ka caya mais i ka kafiriya ani ka munafigiya ani ka sinjitigɛ baaraw ani ka ala sɔsɔ baara cayara ka se degere min ma i wasiji bɛna caya f'i b'a essayer k'i kunkolo kɔrɔta ko ka se ka fiɲɛ sɔrɔ cogo min na ka se ka ninakili yɔrɔ o ye degun da ye dɛ k'a bɛ degun a bɛ degun ko fo adamadenw bɛ n'i kanto arihina walaw ila nar ko ya rabbana an tigi ala arihina an lafiya tɛ walaw ila nar an na bɛ taa tasuma de la an lafiya k'an bɔ tile kɔrɔ tan tɛ nin don in a gwanenba danfɛn foyi tɛ sɔrɔ min bɛ se ka taa gɛrɛ alaw tala la k'a bɛ kuma ko ala k'a kɔfilɛ jɔnw na ka kiritigɛ ten illa muhammadin sallallahu alaihi wa sallam fo na kɛra alakira kelen sallu ala muhammad wa ali muhammad wa sallim a ye soli cɛ ala ka kira kan izan nin don in ka gɛlɛn o ye gɛlɛya dan ye maninfinw wasiji de bɛna jɔ kɔrɔta maaw bɛ tasumala don de fɛnɛ nege minɛ ka tɛmɛ tile jɔli kan nin don in tellement tile bɛ maninfinw lajaba alakira ko bɛɛ lajɛlen kulukutu 12 hali gari tɛ ala ka jɔnw cɛla i bɛ bɛɛ lajɛlen kumakan kelen min bɛ jɔnw da nin kɛnɛ kan ya nafsi ya nafsi ne yɛrɛkun ne ye mun mara n yɛrɛ ye bi ne ye mun kɛ ka bila n yɛrɛ ye bi ko bɛna ne kisiya nin don ala ko yawma yafiru lmaru min aki wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yawma izin sha'nun yugni sadakallahu rabbul arshil azim ko nin don adamaden bɛna boli a balima ɲɛ a bɛna boli a fa ɲɛ a bɛna boli a ba ɲɛ a bɛna boli a denw ɲɛ nin don ko adamaden bɛɛ lajɛlen wasara ni i kungo ye nin kɛnɛ kan minhum yawma izin sha'nun yugni bɛɛ lajɛlen wasara ka i kari ni i kungo b'i labɔ ka tɛmɛ k'a fɔ k'i b'i mago don maa wɛrɛ kungo la i b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ yan maninfin bɛ jɔ ɲangatɛ ɲɛ yasa k'i woloden kisi kuma dɔw la i b'a miiri k'e ka sa i den ka kisi dugukolo sanfɛ alikiyama jɔn don k'e ka baraji kɛra 99 i bamuso ka baraji kɛra 99 foyi man di mɔgɔ ka tɛmɛ i bamuso kan ko baraji 100 de bɛ bɛɛ lajɛlen don alijinɛ kɔnɔ misaliya la e ta 99 i bamuso ta 99 k'e ka kelen bɔ i ta la k'a di bamuso ma o ka taa alijinɛ kɔnɔ o ta ka dafa 100 la wallahi i ta di k'i bamuso ka jɛ kelen kɔ k'a fara e ta kan e ka taa alijinɛ kɔnɔ wallahi a ta di ala de ko ten yawma yafiru lmaru min aki adamaden bɛna boli a balima ɲɛ ka boli a fa n'a ba ɲɛ ka boli a denw ɲɛ don in ka gɛlɛ o ye gɛlɛya dan ye sitana de b'an nɛgɛn ka na ɲinɛ lahara kɔ ka na nata diɲɛ la n'o kɛra ni ala ye kɛ diɲɛ ɲinina ye ka e kɛ diɲɛ den ye e bɛ ɲinɛ alabato kɔ pewu e bɛ maa o maa ye ko diɲɛ den baaraw ka d'a ye a ka ko bɛɛ diɲɛ ko i bɛ taa sɔrɔ alabato la tɛ i bɛ taa sɔrɔ alabato ka gɛlɛ a ma wal iyazu billah ala ka ni aw fara alabato jɔn kan
o kama ala kare suratu wassalam ay nin do fo ka geleya ina fo Allah taala yara fo ka gela to comme alquran kono nga kaseka jo hagli sigi ka jon jigi sigi ala kare salam ay makaliti wulun vlafo aba hurayra ina fanya to comme abdurrahman bin sokr ad-dawri ale de bi adisa ina sama ka fo ko ala kare nin do fo ka geleya ko ga ka kala ka ulu hakli sigi kama kaliti wulun vlafo ma kaliti wulun vlami ko Allah taala bolu tomo ka tolu sigi sumala olu tenin do klejo olu tenin do geleya don olu tenin do lazaba don ko sawatun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu ko ma wulun vlabe ma kaliti wulun vla Allah taala binu tomo meleko bla kulu tomo ka bo jamala ka tolu sigi la rusi sumakoro nin doya soro bela jelemi ka kule ko arrihina walaw ila nar alan la fiati annam bi dutta suma de kono kala bolu makaliti wolon vla tomo ikluma day jije ka soro ni makaliti wolon vla la ala kira ko cugudi am makaliti wolon vla folo folo ko imamul adil nyamo klini bismillahir rahmanir rahim islamo nyamo klini ala kira ko tejo kle ko alkiyama jondu mamiya kan nyamo ya ke klini ala nyamo fenjume na fura ko nyamo doro an chama ba jate mina ka fo ko nyamo président wala ma ministre député amolu de kolu de nyamo islamo bela jele nyamo ka manière la ala krakoti ko kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi ko bela jele bagangena de wa bebeta nyinga lahara jondo ika bagangeta kungula bela jele bagangenta de koro bela jele responsable de fendo la ibe barawro mina kera barawro nyimo ye nyimo do barawro la tashi min dirima yo tashi nyimo dugon nala alay maramin kalfayma yo nyimo sigida la alay ke sigida no quartier o nyimo yo nyimo do donc ali na kera ni muso fla nyoko che e ko nyimo mami ya nyamo ya ke klinia la minga nga do dami fe ko do dafe i muso nyoko che e rugo nyamo ka bela jelinga haket dafa ka dama i dew nyoko che e du nyamo ko bela jelinga haket dafa ka duma kalansola karamo nyoko che e de karamo ka nyamo ne kalanso tigi ko haket dafa ka duma kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi donc bela jelen nyamo ka manière la mami ya nyemo ya ke klenia konnala la driya konnala kwalke ma jondo alo talabo o nyemo masna mainta kata jo kata sigi sumakoro domina ni sigorote ni sumate funakira illa zillullah ala kasuma nyemo kleni almami kleni misri konnawla ministre kleni député kleni nyemo sugu nala ya kalfayma ka keni klenia konnala hake mi tay kadda uma minti tay ko tuy o de nyamo kleni nkuma nga gelene wallahi ni ko badi islami o fon na la kalfayma la jarabi fendu alabti nyini ngala ya ko to dawda fe alo talabti nyini ngala alkiyama jondu sirande mawbe giri nyamo wa no fe narama dombe nyamo ya kololo don fe munu be nyamo ya hakula ni manifumba don anna dirima itamine kuni nyumo klenen fese to alkiyama jondu o min klenen do fi ba kanu ala kana ken nyumo fuatisa kuma temi ma ken klenen o de kama Umar bin Khattab radiyallahu anhu ardo aka waqtila dono la Umar nana aka kalfa konnala juma dono fe abina kutuba ken islamiyi adu anana retar la kosebe kutuba ersira almamin tigana mawbugu kuna bo misiri ko fe ka yoro laje ka gasira laje albi almamman almambi retar la bi mo bu kuna bo daw fe ka yoro laje soni sira nyobe Umar na tola bi tilela ka do misiri kono aduna misiri kono rom na doro ay lamin barsa fe ay ful bla islamawla akwa islamo me ake tunin aw fe no yo ay nana retar la bi o ka doni Umar fleni ala ingarsike briefini dengele ne bembulu nindo ni wakati la sabatu me briefini ne melekula iba foko tafi
olu ka fini dunta tun bɛ ten de u bɛ fini meleke la i b'a fɔ ne maa min taara hiji kɛyɔrɔ la nangun bɛ meleke cogo min na olu ka fini dunta tun bɛ kɛ tan de ko birifini kelen de bɛ ne bolo birifini in kun nɔgɔlen de don n y'a ko k'a da tile la a tun ma ja fɔlɔ de ne tun bɛ k'a to tile k'a fifa dɔɔni fiɲɛ k'a fifa dɔɔni a ka ja yaasa n ka se ka n yɛrɛ sutura ne kana kutuba kɛ n silamɛw ye Allahu akbar nin kɛra ka Umaru to kalifaya de la silamɛ bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmɔgɔ nin don y'a sɔrɔ Baitul Mali silamɛw ka nafolo jiginɲɛso o tile b'ale de bolo o b'ale de ka mara kɔnɔ mais a ka kuma lamɛn dɛ ko birifini den kelen de bɛ ne halala la bi fini kun nɔgɔra de n y'a ko a kun ma ja fɔlɔ de n kun bɛ k'o de kɔnɔ tile k'a ja dɔɔni yaasa n bɛna kutuba kɛ o de kama n bilala retard la Allahu akbar Umaru ka nin kuma in lajɛ i ka Umaru lajɛ i ka bi ɲɛmɔgɔw la ye i ka alimamiw tabiya lajɛ misiri kɔnɔ i ka misiri wililaw tabiya lajɛ misiri kɔnɔ i ka ɲɛmɔgɔw tabiya lajɛ fɛn o fɛn mana di ko ka don da min fɛ n'a sɔrɔ a bɛ ka don da fɛ e min bɛ yen n'i tulo b'a la ala ye fɛn min kalifa e ma ɲɛmɔgɔ kunda min kan ka don da min fɛ n'a bɛ ka don yen n'a tɛ ka don yen e b'a dɔn balil insanu ala nafsihi basira i bɛ plan kɛ k'a dilan nka ala b'i kalama karisa nin ye e ta ye nin ye service ta ye o tɛ mɔgɔw bɔ bilen dɛ mɔgɔw ta t'u bɔ bilen fo service ta i bɛ taa misiriw de kɔnɔna la nin ye alimami ta ye alimami e yɛrɛ ka nin don nasɔngɔ la i ka nin bila misiri kɛsu la a b'a bɛɛ bila kun Allahu akbar a ye Umaru ka kuma lamɛn Umaru ninnu tun bɛ siran u bɛna fɛsɛ min na de n ko de kama Umaru ka waati kɔnɔna la Umaru tun bɛ to ka bɔ a bɛ to ka taa yaala ka taa mɔgɔw jate minɛ a yɛrɛ tɛ mɔgɔ bila ka taa jateminɛ kɛ dɛ ale yɛrɛ de tun bɛ yaala sugu kɔnɔnaw la mɔgɔw ka so kɔfɛlaw la ka jateminɛw kɛ adamadenw na n'a y'a sɔrɔ ale ka mara kɔnɔna la a bɛ ka don dɔ gasi la ka sɔrɔ a t'a kalama hadisa ba de bɛ nin kuma ninnu kan ni Umaru taara sɔrɔ sugu kɔnɔna la musokɔrɔba dɔ ka nɔnɔ feere bugu kɔfɛla la musokɔrɔba bɛ k'a fɔ a den ɲɛna k'a ka ji soli ka kɛ nɔnɔ la ka caya ka feere musokɔrɔba den ko a ma ko Umaru tɛ sɔn nin ma dɛ ko Umaru ko nin ma ɲi tuma bɛ Umaru b'a fɔ kutubaw la k'an kana to ka ɲagamini kɛ ka feerew kɛ musokɔrɔba ko a kala ko Umaru ɲɛ t'an na ko Umaru ti yan k'a soli ka kala a denmuso ko a ma Umaru ɲɛ t'an na mais ala ɲɛ b'an na dɛ Umaru ye nin mɛn k'a to mɔgɔ ninnu ka bugu kɔfɛ a teliyala joona ka taga fɔ a denmuso ɲɛna a denw na sigi ka fɔ a ɲɛna n ye den dɔ ye bi a ye fɛɛrɛ kɛ a ka den furu n ye denmisɛnnin dɔ kumakan mɛn bi a bɛ mɔgɔ furu ɲɔgɔn bɔ Umaru yɛrɛ de yalala ka ye a yalala ka taa sɔrɔ yatimɛ den dɔ bɛɛ kasi la kɔngɔ bolo a bamuso bolo Umaru yɛrɛ wulila ka taga malo doni Baitul Mali la ka n'a tobi ka na tasuma da don k'a fifa dumuni ka mɔ muso ka dumuni ta ka d'a den ma muso ko k'i n cɛ ni baraji ala k'i sara i kɛra ladiri i b'a fɔ ko Umaru ɲɔgɔnna Umaru ko muso ye ma est ce que k'i ni Umaru ye i b'a yelen dɔn ko ayi ko ne de Umaru ye Allahu akbar ale yɛrɛ de tun bɛ yala ka taa fɛnw jateminɛ k'a bɛ na ne balo ɲɛ dɔgɔ k'a b'a bonya k'a minɛ ka n'a bila ko ayi ne ye nin minɛ na k'i bɛ ne bonya lahara jɔn don n'a jurumu dara n kun i bɛ se ka n dɛmɛ ka taa lahara jɔn don kɛnɛ kan k'a to n yɛrɛ ka taa n'a ye n'i bɛ ɲɛmɔgɔya hakɛ dɔn n'i b'a kungo don n'a di n'i ma i b'i ba la kuma tɛ k'a ɲini ala kana sɔrɔ kɛ diɲɛ ya rabbal alamin ko imamul adil ɲɛmɔgɔ tilennen kala to jɔ tile kɔrɔ alikiyama jɔn don a filanan shabu nasha fi ibadatillah denmisɛnnin min n'a lamɔna ni alabato ye shabun nasha fi ibadatillah denmisɛnnin min n'a ka denmisɛnninya bɛɛ lajɛlen kɛra alabato la nin ka gɛlɛn dɛ denmisɛnnin min bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ denmisɛnninya kɔnɔna la fanga b'i la se b'i ye yɔrɔ kɛnɛya b'i la yɔrɔ min diya i bɛ taa ye ko min diya i b'a kɛ a se bɛɛ b'i ye k'o denmisɛnninya consacrer alabato la k'o temps bɛɛ lajɛlen di ala ma kala ten denmisɛnnin sugu sugu tile kɔrɔ alakiyama jɔn don denmisɛnnin alabato la alhamdulillah n'a ye misiri kɔnɔnaw ye bi an bɛ ala barika da jeunes ka ca misiri kɔnɔ o ye ala tanikoba ye nka i k'a jateminɛ i bɛ musomanin denmisɛnnin min sɔrɔ bi k'i b'a sɔrɔ alabato sira kan a ka dɔgɔn dɛ ale ne musomanin min yɛrɛ min wulitɔ ko k'a bɛ alabato minɛ a tɛgɛ fila la a masaw b'a la gosi ka bɔ a bolo i bɛ ba de mankan ye k'a la gosi ka bɔ den bolo denmisɛnnin min bɛ yen
k'a bɛ lakanaw bira kunkolo la a bɛ musɔrɔw siri a bɛ hijabu don i bɛ ba de mankan mɛn karisa i t'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye sa e ɲɔgɔn denmisɛnnin i bɛ ka taa nɔrɔ burumusi ni disabiri la tan tɔ k'i yɛrɛ kɛ musokɔrɔba ye i t'i filanw na ye i b'a ba de mankan sɔrɔ min bɛ nin fɔ a ma k'a ka don kolandon la a ka don pantalon na ka yala den ye alabato sira t'a yɛrɛ masa b'a la gosi ka bɔ a bolo wala i bɛ fa min sɔrɔ fa min bɛ a bɛ denw ladabu ka denw koro k'u bila alabato sira kan ni fa bɔra ka taa baarayɔrɔ la fini min denw ja u b'a don i bɛ ba yɛrɛ mankan mɛn i t'i teliya i ka taa ka na sani i fa ka na i kana n da don kuma la fa bɛ ka fɛn min dilan o de y'a ka fara fa kan u ka jɛ ka denw ladabu ne fa tɛ yen ale yɛrɛ bɛ sira di denw ma u ka baara ninnu kɛ u ka taa yala u ka fini lankolon don nka u k'u teliya u ka sigi du kɔnɔ sani fa ka sigi u k'u teliya u kana fini ninnu bɔ sani fa ka sigi i den na mun ni alabato ye walayi ala yira i den na i bɛ silamɛw de sɔrɔ bi silamɛdenw olu de b'u k'u denw ta ka taa don ala kota sira fɛ ne vagasiw bilala silamɛw lajɛ a k'u denw lajɛ silamɛw de b'u denw ta ka t'u tɔgɔ sɛbɛn concours de danse ministères kulonkɛw den fitinin adamaden kan ka lamɔ ni jogo ɲumanya ani maloya de e mana taa den fitinin jɔ public ɲɛma ko ka taa dɔnkili da ka taa dɔn kɛ mun de tora bilen ala kira ko ten ko fa ilam tastari fasna ma shit ko ni ala ma den ma maloya ka ban fɛn fɛn y'a diya k'a b'a kɛ masa de bɛ ka den tɛgɛ minɛ ka taa tɔgɔ sɛbɛn dɔnkilida la denmisɛnnin fitinin a ɲɛ bɛ yɛlɛ jama la maloya bɛ bɔ a la samɛ bɛ bɔ a la fɛn bɛɛ bɛ bɔ a la rabbi ala ka ni aw kɛ alabato jɔn ye a y'aw denw lamɔ ni alabato ye n'i den lamɔna ni alabato ye don min na n'i sara o den de bɛ dugawu k'i ye ala ka ni aw kɛ alabato jɔn ye izan ashabu nasha fi ibadatillah denmisɛnnin min n'a lamɔna ni alabato ye ko ala tala to denmisɛnnin masina ma jɔ tile kɔrɔ alikiyama jɔn don a sabanan o de ye rajulun tasaddaka bi sadaqatin fakafaha hatta la ta'lama shimalihi ma tanfaku yamini o ani maa min n'a ye sarakati bɔ ni dogo ye a dogo jugu hali numan bolo t'a dɔn kini bolo bɛ ka fɛn min di ya jabar tellement que a bɛ k'a di k'a dogo ni ala ɲɛsiranya ye yɛrɛ yira t'a la hali numan bolo t'a dɔn ko kini bolo bɛ ka fɛn min di yɔrɔ o dogo da ye dɛ kuma in laɲini ye fɛn jumɛn ye n'i bɛ sarakati bɔ a kɛ ala kama a di ala ɲɛsiranya kama o de b'i nafa foyi ti adamaden nafa alikiyama jɔn don fo ni min kɛra ala kama ye kana sarakati kɛ ni yɛrɛ yira ye dɛ ala kira ko mɔgɔ qualité saba bɛ yen nɔ k'ale tala b'o dege ka tasuma da don alikiyama jɔn don a ma qualité saba dɔ la kelen fɛn jumɛn ye maa min n'a ye sarakati bɔ ni yɛrɛ yira ye kana sɔn i ka yɛrɛ yira ka i ka baara fan si la o y'a dajili ye sarakati bɔ ye koba ye wallahi kɛ sarakati bɔla ye i m'a ye ala kira alayhi salatu wassalam a bɛ kanto ko yadul uliya khayrun min yadul sufla ko sanfɛ bolo ko kusamantiya ka bon ka tɛmɛ duguma bolo kan o kɔrɔ ye fɛn jumɛn ye bolo min bɛ sanfɛ o de b'a di kuma bɛɛ bolo min bɛ duguma o de b'a minɛ kuma bɛɛ min bɛ k'a di o de ye sanfɛ bolo o kɔrɔ o de ye sarakati bɔ bolo ye o bolo in kusamantiya ka bon tuma bɛɛ ka tɛmɛ bolo min bɛ k'a minɛ kana k'a minɛbaga ye kuma bɛɛ dɛ i jɛ ka k'a dibaga ye wa ko n'i bɛ saraka bɔ wabtaw biman ta'ul i ka daminɛ i masuruna mɔgɔw la ni ala ye nɛɛma k'i ye ala ye hɛrɛ k'i ye a daminɛ i masuruna mɔgɔw la dɛ k'i masuruna mɔgɔw k'o ye fɛn jumɛn ye k'a daminɛ i masaw la ummaka wa aba'aka wa uktuka wa kalaka wa akaka i balimakɛ i balimamuso i fa i ba i ka kɔlɛw sarakati bɔ k'i ka daminɛ ninnu na o kɔrɔ ye jumɛn alhamdulillah ala ye kɛ setigi ye kabila kɔnɔ ala ye kɛ nafolotigi ala ye garisɛgɛ di e ma ka tɛmɛ mɔgɔ tɔw kan nka tuma bɛɛ e balimaw de b'a mɛn ko karisa ye filɛ ka nin hɛrɛ in kɛ dɔ yanfɛla la olu ni i fa mana bɛn walima i ba k'a bɛ dugawu kɛ an denkɛ de a ye n bonya alhamdulillah a ka bonyaba sera n ma a ye nin hɛrɛba in kɛ n ye a y'a fɔ n ye olu yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ ko jaa a taara nin baara in kɛ olu yɛrɛ bɛ o besoin ɲɔgɔnna kɔnɔ olu bɛ o maɲumanko ɲɔgɔnna kɔnɔ kana kɛ sɛbɛmɔgɔ ye ala ye hɛrɛ k'e kabila kɔnɔ e bolola hɛrɛ de bɛ ka taa di yɔrɔ jan ka i masaw to maɲumanko kɔnɔ ka i balimaw to maɲumanko kɔnɔ ala ye hɛrɛ ba dɔ k'a ye mɛ i bɛ taa sɔrɔ a balimakɛ o ta ye gɛlɛya dan ye tuma bɛɛ bɛ taa sɔrɔ a bɛ ka dɔ dɛmɛ yɔrɔ dɔ la
ka balmakɛ to so kɔnɔ ka fancini to so kɔnɔ ka dɔgɔkɛ to so kɔnɔ ka masaw to maɲumanko la o tɛ ladabo ɲuman ye dɛ n'i ye hɛrɛ sɔrɔ a daminɛ somɔgɔw la i m'a ye ala subhanahu wa taala a ye alakira ci ka kɛ ciden ye ka na hadamadenw kanda ka bɔ fili sira kan k'u bila ka taa kanda sira kan a ye mun fɔ alakira ɲɛna wa anzir ashirataka al-akrabin Muhamɛd baara in daminɛ i masuruna mɔgɔw la ala ye alakira kɛ ciden yɔrɔ min na dɔrɔn a ko k'a ka ci laseli daminɛ a ka du kɔnɔna de la yɔrɔ hɛrɛ tɛ tɛmɛ ka na hadamadenw wele k'u bila ka taa alijinɛ sira kan hɛrɛ jumɛn ka bon ni o ye ala ko k'a ka daminɛ a ka du kɔnɔ a ka daminɛ a somɔgɔw la a ka daminɛ a masaw la wa anzir ashirataka al-akrabin baara in daminɛ i masuruna mɔgɔw la fɔlɔ olu fɔlɔ wele i ka sɔrɔ ka bɔ n'a ye kɛnɛma donc n'i ye hɛrɛ sɔrɔ a daminɛ i balimaw la dɛ to i balimaw ka bɔ a kalama a bɛ ten hali n'i ye tɔɔrɔ sɔrɔ i ye kasara sɔrɔ dugu ɲɛfɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ jɔn bɛ wele i balimaw jɔn bɛ wele k'a y'a balimaw wele ko y'a sɔrɔ dugu ɲɛfɛ a ye jɔn wele a y'a balimaw wele ɔ jija n'i ye hɛrɛ fɛnɛ sɔrɔ olu ka bɔ a kalama yarabi ala ka faamuyali ko ɲuman d'an ma izan ko saraka ye fɛn bɛɛ ye ko n'i b'a di i ka daminɛ i fɛ mɔgɔ la ni ala kira kumakan alayhi salatu wassalam sarakati bɔ a ye sarakati bɔ sarakati ye fɛn bɛɛ ye dɛ sarakati bɛ don hadamaden ni kasara de cɛ kasarabaw lajarabibaw fitinabaw sarakati bɛ don maa ni a ɲɔgɔn cɛ wa ala kira ko alayhi salatu wassalam kalikiyama jɔn don yɔrɔ a yirala k'a fɔ ko an ye min fɔ kuma daminɛ la k'a fɔ ko tile bɛna jigin ka na jɔ hadamadenw kunna ala kira ko tile mana jigin ko kulli mri'in fi zillin surakatihi ta'ata hatta yufsala bayna an-nas ko hadamaden bɛɛ lajɛlen bɛna jɔ a ka sarakati suma de kɔrɔ kumana min na ni mɔgɔw jɔlen bɛ tile kɔrɔ ta sarakati bɔlabaw minnu tun bɛ sarakati bɔ ala kama olu ka sarakati bɛna kɛ nuyaji de kabanɔgɔ ka na jɔ u kunna Bismillahir Rahmanir Rahim. izan sarakati bɔ ye fɛnba ye a ye sarakati bɔ ala kira ko ten ko kulli mri'in fi zilli sadaqatihi hatta yufsala bayna an-nas ko hadamaden bɛɛ lajɛlen bɛna k'a ka sarakati suma de kɔrɔ fo ka taa fɔ farafasiya kɛra jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ tuma min na o kɔrɔ fo ka taa sɔrɔ kiri tigɛra tuma min na bɛɛ lajɛlen bɛ jɔ i ka saraka suma de kɔrɔ n'o ka sarakati bɔ la ye sarakati ye fɛnba ye sarakati bɛ hadamaden tanga diɲɛ ani lahara ɔ ka kɛ sarakati bɔla ye ala ko ten ala kira ko ten a ka kumakan dɔ la ko a sadaqatu tudfi'u ghadaba rabbu ko sarakati bɛ ala tala ka funu faga hadamaden kɔrɔ ala mana dimi hadamaden kɔrɔ dimi na dimi bɛ se k'i kunna goya k'i bɔ kunnaja sira kan pewu ko ni diya sarakati bɔ la a bɛ ala tala ka dimi faga fa ta ala bɛna yafa i ma dɔɔni dɔɔni ni ala kira kuma ye alayhi salatu wassalam sarakati bɔ sarakati bɛ don maa ni kobaw cɛ yarabi ala ka ni aw kɛ sarakati bɔ la ye ɔ n'a fɔra ko sarakati bɔ maaw bɛ sarakati kɛ fɛn jumɛn ne sarakati bɔra dɔrɔn maaw hakili bɛ jigin fɛntigiw de la ko nafolotigi de kan ka sarakati bɔ la ala kira ko ten ko ala kulli muslimin sadaqa ko sarakati bɔ bɛ hadamaden bɛɛ lajɛlen ka silamɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka saraka bɔ sababu y'u kanto ala ka nabi ɲuman hali fɛn tɛ maa min bolo hali maa tɛgɛlankolon o bɛ sarakati bɔ cogo di ala kira ko ma ka don bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sarakati bɔ al-amru bil ma'ruf sadaqa ka maaw bila baara ɲuman kɛli la k'o ye sarakati bɔ de karisa a ye sun a ye seli karisa a ye sinji tugu ka ladilikan ɲuman di mɔgɔw ma sadaqa o ye sarakati de wa nahyu anil munkar ka maaw bali ka bɔ baara jugu kɛli la sadaqa o ye sarakati bɔ de karisa a ye ala sɔsɔ babila a ye nin baara in dabila nin ti bɛ ala ma a ye sinji tigɛ dabila a ye hasidiya dabila i bɛ maaw ladili mun kɛ ko nin ye sarakati bɔ de al-amru bil ma'ruf sadaqa wa nahyu anil munkar sadaqa ka maaw bila baara ɲuman kɛli la o ye sarakati bɔ ye cogo min na ka maaw bali ka bɔ baara jugu kɛli la ko fɛnɛ sarakati bɔ ye ten wa kalimatu tayyibatu sadaqa hali ka kuma ɲuman fɔ i da la ko nin bɛɛ lajɛlen sarakati bɔ de Allahu akbar ka kuma ɲuman fɔ i da la k'i sigi ka ala ko suma nin bɛɛ lajɛlen sarakati bɔ de k'i sigi ko mana gɛlɛya cogo cogo k'a fɔ k'a nɔgɔya nin bɛɛ lajɛlen sarakati bɔ de kalimatu tayyibatu sadaqa yarabi ala ka nin aw fara sarakati bɔla ɲuman kan wa yu'inu zal hajji sadaqa ani ka mɔgɔ dɔ dɛmɛ a haju la masalan e bɛ tagama la sira dɔ fɛ i y'a sɔrɔ gabakurunba dɔ bɛ sira sanfɛ yirikurunba dɔ fililen bɛ sira sanfɛ jinɔgɔ bɛ sira sanfɛ i ka gabakurun ta ka bɔ yen ka yirikurun ta ka bɔ yen
wala maka bogo cika ke jino la islami ka se ka tɛmɛ lafiya la adamadenw ka tɛmɛ lafiya la nin bɛɛ lajɛlen sarakati bɔli ka mɔgɔkɔrɔba dɔ tɛmɛtɔ to ka minɛ ka taa bila du kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen sarakati bɔ de wa yu'inu zal hajji ka hajutigi dɔ dɛmɛ a haju baaraw la banni kɛra du dɔ kɔnɔ ka t'u dɛmɛ a koɲɛw la ka taa kaburu sen ka t'u dɛmɛ chassis ni basiw monteli la ka t'u dɛmɛ k'u la sabali nin bɛɛ lajɛlen sarakati bɔ de hɛrɛ dɔ kɛra du dɔ kɔnɔ denwuluw furusiriw ka t'u dɛmɛ a baaraw la nin bɛɛ lajɛlen sarakati bɔ de o de kama ala kira ko ten ko ala kulli muslimin sɔdaka ko sarakati bɔ ko bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen kan bɛɛ bɛ se ka sarakati bɔ sarakati n'an b'a bɔ k'an ka bɔ ala ji siranɲɛ kama kana yɛrɛ yira fan si ka la donc ko ka sarakati bɔ ko de ko cɛ ka ɲi ala kira b'a fɔ yadul uliya khairu min yadul sufla ko sanfɛ tɛgɛ ko kusamantiya ka bon ka tɛmɛ duguma tɛgɛ kan wabda'u biman ta'ul wa ni bɛ sarakati di k'i ka daminɛ i masuruna mɔgɔw la wa khairu sɔdaka sarakatiw la sɔn hɛrɛma o de ma kɛna ani zoharal ganne ani zoharal gina o de sarakati min bɔra i ye fɛn min di ka nege tu la ko de fɛnɛ sarakati yɛrɛ ka bon ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan i ye fɛn min di ka nege tu la kana sarakati bɔ ka guloki bɛɛ lajɛlen tiɲɛni i ka fini minnu kɔrɔla san joli joli k'o fara ɲɔgɔn kan ka gerebu dɔ tɛmɛtɔ to k'o ta k'o d'o ma k'i ye sarakati bɔ na min ye sarakati bɔ mɛ sarakatiw la sɔn hɛrɛma tɛ i yɛrɛ b'a dɔn ko finiko bɛ mɔgɔ min na fɛrɛ b'a la fini min ka di ye dɛ o tɛ k'o d'a ma o de fɔra khairu sɔdaka ma kɛna zohara gina i kɛrɛra ka min nege tu i la k'a di o de kusamantiya ka bon ka nege tu i la k'a di i mɛ ala b'o de fɔ ko ala tɔ dɔ la kelen ka ɲumanya minɛ ala tɔ dɔ la kelen ka sarakati minɛ fɔ ka fɛn di fɛn min nege b'aw yɛrɛ kunna di bi ala ka faamuyali ko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma izan maa min sarakati bɔ ni ala ɲɛsiranɲɛ ye ni yɛrɛ yɛrɛ t'a la ala taala to masinama jɔ tile kɔrɔ alikiyama jɔn don a nanna o de rajulani tahabba fillah ijtima'an alayhi wa tafarraka alayhi ani maa fila min ɲɔgɔn kanu ala subhanahu wa ta'ala kama yɛrɛ yira kanu tɛ nata kanu tɛ n ye karisa ye a diyara n ye ala de kama n y'a kanu ala de kama an ye ɲɔgɔn minɛ ala de kama wa saya de an fara o ala kama kanu kan an ye ɲɔgɔn kanuni min kɛ ala kama alikiyama jɔn don ala t'an jɔ tile kɔrɔ ala bɛ ni maa sinama fila ta ka t'u sigi suma kɔrɔ alikiyama jɔn don a maa duruna o ye maa jumɛn rajulun da'atuhu mar'atun zata jamalin fakala inni akafa Allah ani cɛ min ni muso dɔ y'a wele dogo la ka taa ala kota sira kan maa tɛ yen a kelen ni muso in kelen muso y'a wele ka na ala kota sira kan a bɛ se ka ala kota in kɛ maa si ɲɛ tu la fakala inni akafa Allah a ko ne bɛ siran ala ɲɛ mɔgɔ tɛ yan fila kɔ nka ala ɲɛ b'an na ala y'an sabanan ye ne bɛ siran ala ɲɛ i kɛra ni min kɛra ka jɛ ala kota kɔni yɔrɔ la ka da la ko ala ɲɛ b'i la i ye nin min kɛ ala ye ala ko k'alikiyama jɔn don ale fɛnɛ b'i sarati jɔ tile kɔrɔ nin ye cɛ ye cɛ min ne muso dɔ y'a wele ka na ala kota sira kan muso min fin ne cɛ y'i wele ka na ala kota sira kan i fɛnɛ ka nin kumakan kelen na sigi ko n bɛ siran ala ɲɛ ala ɲɛ b'an na i y'o bonya min kɛ ala ye ko ala fɛnɛ t'i jɔ tile kɔrɔ alikiyama jɔn don a maa wɔɔrɔnan o ye maa jumɛn ye rajulun zakara allahu kaliyan fafadatu aynahu ani mɔgɔ min n'a ye ala ko kuma mɛn a ye zikiri mɛn a ye ala barikada kumaw mɛn a ye alikuranɛ kalankanw mɛn ka wajuliw mɛn ka lahara kumaw mɛn ka tasuma ni alijinɛ kumaw mɛn a dusukun siranna fafadatu aynahu a ɲɛkisɛ fila fara ji la mɔgɔ min ye kuranɛ kalankan mɛn a siranna ala ɲɛ ka kasi ala ɲɛ siranɲɛ kasi o ala ɲɛ siranɲɛ kasi kama i dusukun kasira ala kama fo ka ji bɔ ɲɛ la i y'o kɛlen min kɛ ala kama ko ala tɛ ni maa sinama jɔ tile kɔrɔ alikiyama jɔn don o de kama kumakan wɛrɛ la kira b'a fɔ ko ɲɛkisɛ saba bɛ ɲɛkisɛ saba min ne tasuma t'u dun alikiyama jɔn don ko salasatu a'yunin la ta'kuluhumu naru yawma alikiyama ɲɛkisɛ saba ala taala tɛ sɔn tasuma ka ni ɲɛkisɛ saba jeni alikiyama jɔn don sababu ko k'o ɲɛkisɛ saba ye jumɛn jumɛn ala kira y'i kanto ko ayunun batati taharusu fi sabilillah ɲɛ min n'a sira ala ko baara la ɲɛ min sira nafila seli la ɲɛ min sira zikiri la ɲɛ min sira alikuranɛ kalan na ɲɛ min sira wajulukɛyɔrɔ la k'ala tɛ nin ɲɛ jeni tasuma la a ɲɛ filanan ɲɛ jumɛn ye ayunun gu dɔ tɛ ani maharima Allah ɲɛ min n'a y'a ɲɛ sulu ka bɔ haramu na fɛn filɛli ma maa min y'a ɲɛ sulu a ɲɛ jɔra haramu kan dɔrɔn a ye ɲɛ cɛ ka bɔ a kan a ɲɛ jɔra walimuso dɔ tɛmɛtɔ la dɔrɔn a ye ɲɛ cɛ ka bɔ a kan
musoro temena fini langulu mbala aya dur anya cheka boka guddati ani maharim Allah nyami surla ka bo ala ko soso flelima ala ka haramuna fen flelima ko la to nyekse fena jin alkiyama jondu anyese sabana odeni an nyami ala ko kuma me ka kashi do ala tin nya saba jin alkiyama jondu akuma laba ana wulumflana o jume odi rajulun kalbuhu mu'allaq bil masajid Allahu akbar ko chemi na duzukun la mini nani misri aduzukun sir la misri la aduzukun la minan do ne misri ala misri kanon do chemi na do ibaye aka ko bebe ga misri la sel wakati folti atemi soro misri la aka sigida la ne banate sel wakati kilata jos aje misri ko wana tara barawro la misri mi ngasura ka barawro la abi klenga ta farda sili o barawro la sele fana landran ba soro barawro la abe to siri aka barawro krefe misri la na be so abo sila ka abo wati ma soro so abo sila ka sigida misri la ati seli sona abada ni dorurate o ibe to la fidu tugu misri kanu wa al ni tara chila yoro la ne seli wati sere be mo nyinga ne ko misri be soro yoro jumene ya telema idigira misri kono sella misiri kanu be doila ne misiri kanu doila ka sen degré ma ala ko kal kiyama jondo ka tigi siki kile koro ala krabo faqa ma kamrela ko iza araytum rajulan ya'tadda al masajida nay momi atigi biga misiri topoto misiri la seli de kadaye abe misiri kono baraw ke abe misiri yoro furan ka misiri nyegan josi ka misiri fiyan fa ka selu waqtu sura misiri la misiri yere de kanu ba tigi la mogola fashhadu lahu bil iman ay siriya na tigila mo limaniya ay siriya ka fo siga si tala karsa limaniya joy mo mi muslim na ka toboto misri fe mba da ala de be dusukundo mami nga misri la tagay ala kama ala de bado mimi gata fe wala la ala de bado ni nga misru ta gala bi alislamew ko chama ba kono de bela jele meta misri la ni hakil na do beta place nyini na do beta joro nyini na do mo me almamin joro la do bo beta alimbe femi soroka du misri kono do beta ni bela jeli na misri la do sigoro de krengren do misri kono na le ti alne mo gore sigina na nabi lawli o ala ko ya oti ala ko mami beta ala kama misri kono na tara soro place mi fara place mbe ko fa basiki na salamum la baka zikri ka wuli ka taka ka sirafe nini ala kama mo ko o ijia emi dumele me misri la taka ka ijia ka ala kama ka ke ala soro li sirawiye na ker ala kama ni saraka ala talako al kiyama jondo ka bi takati sigi sumala domna ni sumate funa kra ali allah subhanahu wa ta'ala kilinga sumay ya rabbi ala ka famel ko nyuma ndama aslame wati sunya kama ambe wala ndan joya kanyin allah subhanahu wa ta'ala fe kuma kan ba wolon vlamin ni ala ta'ala ni ala kra di saboma kadi amantum bela jelema ala ka kan bela jelem bolo la dilikaye ala ka kan bela jelem bolo la dilikaye ala mami da kuna ja kama no de ala ko kuma me abestra ka tomoli kala ka yere servina nga ala mawma dan tasumala dun kama ka dan kuna nguya kama ni ala ko kuma nana abala gushide wal iyazu billah ala kan kishika bo uma ala kan bela jelem labanya ala kan bela jelem kuna ja kan fara ala kira ka jamaka kira min ka kusani dan fem bela jeli aqulu ma tasma'un أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين وشكرا لكم في أمان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان